Sublimez votre intérieur avec une collection unique et élégante. C'est bon. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Plongez dans l'expérience gastronomique ultime au Sky Buffet, situé au cœur de Bamako, dans le quartier ACI 2000. Notre spacieux établissement peut accueillir jusqu'à 300 convives, offrant un cadre élégant et convivial pour toutes vos occasions spéciales, qu'il s'agisse de célébrations en famille, de dîners d'affaires ou de soirées entre amis. Découvrez notre carte variée mettant en avant une cuisine raffinée inspirée par des recettes traditionnelles révisitées avec une touche moderne. Ce qui distingue l'expérience au Sky Buffet, c'est l'atmosphère enchanteresse créée par notre décor exceptionnel. Chaque détail a été soigneusement pensé pour créer une atmosphère captivante, mêlant harmonieusement élégance et chaleur. Des saveurs authentiques, des ingrédients de qualité et une présentation soignée vous attendent à chaque buffet. Que vous soyez amateur de cuisine locale ou adepte de plats internationaux, notre buffet généreux saura combler toutes vos envies. Sky Buffet, c'est à l'ACI 2000, au 9e étage de l'immeuble Ibi Group. Pour réserver votre table ou obtenir plus d'informations sur nos services, n'hésitez pas à nous contacter au 71 92 92 31 ou au 61 92 92 31. Laissez-vous séduire par l'ambiance envoûtante du Sky Buffet, où chaque repas devient une expérience mémorable à partager. Labɛn caman bɛ senna ni seli ɲɛkɔrɔla in na i n'a fɔ baganko ka fara selimafini kow kan ale ni fɛn caman wɛrɛw an da bɛna se minnu ma bi kunnafoniya ninnu senfɛ. An b'a fɔ aw bisimila bi kunnafoniya kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na, seliba ale ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen silamɛya hukumu kɔnɔ, waati min ɲɔgɔn dɛmɛ ani nisɔndiya caman bɛ k'a kɔnɔ. Nka o bɛɛ n'a ta ɲina seliba in labɛn gɛlɛyara maa caman ma ka kɛɲɛ ni baganw sɔngɔ gɛlɛyali ye. O kama an ka ɲininikɛlaw taara a k'u sɛgɛsɛgɛ, olu min sɔrɔ an ka jɛ k'u lamɛn. Gɛlɛyaba min bɛ bagan maralaw ale ni bagan feerelaw kan ni waati in na o bɛ tali kɛ bagan mara musaka gɛlɛyali la. O wale in bɛ ka kɛ sababu ye ka bagan sɔngɔ gɛlɛya bagan sannaw ma seli waati in na. An ye dɔ tɛrɛmɛ in fɛ 37 an bɛ ka to o ko de la sisan an bɛna foto ta ka ci so. A wari cayara parce que san tɔw la ani san tɔw tɛ kelen. Ɲinan saga ka dɔgɔ a wari ka ca. An ka fɛnw nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. Bagan a bɛ bɔ Mali yɛrɛ la yan. U bɛna saga lajɛ yan donc o ko ma ko 30,000 ko ne ko 29 o ma sɔn ko fo 32,000. C'est un peu cher puisque ni ne ye 32,000 bɔ village la n bɛ saga min sɔrɔ o ye sagajigi yɛrɛ de ye. Feerekɛlaw ka fɔ la bagan sɔngɔ gɛlɛyali sababu ye bagan balo gɛlɛya ale ni bagan donni kana n'a ye n'o ye transport ye. Saga kɔni a bɛ daminɛ 16 ka taa 20, 25 ka taa 30 ninnu na ka yɛlɛ sanfɛ. 16 saga yɛrɛ
ni sannikɛla nana a ka gɛlɛ a ka san parce que a ka dɔgɔ fɔlɔ saga min bila bin dɔrɔn de la wa sisan o tɛ saga balo bilen bon bɛɛ bɛ saga de mara so kɔnɔ k'a siri ka fɛnw san k'a d'a ma ani saga yɛrɛ bɔcogo sɔrɔ mobili bɛ sɔrɔ cogoya min na fɔlɔ a tun tɛ sɔrɔ sisan bagan ka gɛlɛ a gɛlɛya sababu baloko b'a la sirako b'a la salo mɔgɔ min bɛ se ka na ni saga 100 ɲina i tɛ se ka na ni hali saga 50 o bɛɛ de b'a la ala ni gɛlɛya sababu la balo ka gɛlɛ transport ka gɛlɛ sɔngɔ gɛlɛya kɔfɛ gɛlɛya wɛrɛ mun bɛ bagan feerelaw kan o bɛ tali kɛ bagan feereyɔrɔ ko la galbal problème ye min ye n'i sera ka aw sera ka yɔrɔ ɲɛnaman de sɔrɔ k'a k'an ka yɔrɔ de ka ɲi kuma bɛɛ galbal bɛ wuli a gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ parce que n'i y'a ye ko hali n'i ko i bɛna na saga ye sisan n'i y'a fɔra galbal wuli i tɛ se ka na n'a ye parce que n'i nana n'a ye sisan a gɛlɛya b'a la quoi parce que i b'a sɔrɔ place t'e bolo a ka gɛlɛn quoi. Ni seli ɲɛkɔrɔla in na bagan sɔrɔli bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye o kama bagan feerelaw jɔrɔna koba dɔ ye baganw sanni ye o waati kelen na bagan sannaw ka laɲini ye dɔ ka jigi ka bɔ baganw sɔngɔ la. Ni seli ɲɛkɔrɔla in na suguw denbayalen don ni murujɔgolaw dugutaga sagiw bagan balo ale ni baganw la Bubakar SM Mayiga ale ye min sɔrɔ Lasana Kone ale b'o bayɛlɛma ye. Bamako ni seli ɲɛkɔrɔla in na wulikajɔw cayalen don sugu kɔnɔnaw na ka ɲɛsin seli labɛnw ma sanni feere tɛrɛmɛliw olu caman bɛ senna an ka sugu kɔnɔnaw na ni waati ninnu na. Alhamdulillah seli ɲɛkɔrɔla a bɛ ka taa dɔɔni ka fisa dɔɔni ala sɔnna voyagekɛlaw bɛ ka sa dɔɔni ka taa bon sagi kumaba ninnu sa sac de voyage ani valise u bɛ k'olu de sa dɔɔni. Ɲina sannikɛla caman ka fɔli la ka fara feerekɛlaw kan ko salongo sanniw barika bonyana ni ɲinanta ye wa client caman bɛ yen mun bɛ waati labanw kɔnɔ ka sɔrɔ k'u ka sanniw kɛ. Ko kɔni a ma daminɛ yan kosɛbɛ parce que seli kɔni tɔ man ca bilen bon ni muru ninnu yɛrɛ marché tellement ye i n'a fɔ sini ye seli ye donc i b'a ye mɔgɔw bɛ si baara la muru ninnu yɛrɛ kama yan nɔ mais an bɛ yɔrɔ min na ko sisan kelen de bɛ ka san mais a man ca fɔlɔ. Bon muru suguya caman b'an bolo natigɛ muru b'an bolo saga kandigɛlanw b'an bolo beso b'an bolo jeleninw b'an bolo donc nin bɛɛ bɛ baara kɛ seli lahiya ko hukumu kɔnɔna na wa. Seli ɲɔgɔnna na an b'a caman feere an bɛ tigakala feere an bɛ sɔkala feere bon an bɛ bu qualité bɛɛ feere salo ni ɲinanta la différence ba de b'an ni ɲɔgɔn cɛ parce que salo ta tun bɛ ka passer cogo min na ɲinanta c'est très rare a ka suma yɛrɛ de marché ka suma. Ni feerekɛla in ka fɔ la saga sanni dɔrɔn tɛ seli labɛnw ye ka sababu kɛ minɛn caman bɛ yen maaw mago bɛ se minɛn mun ma seli wulikajɔw kɔnɔna na. Ko la ko min ye fɛn gɛlɛnba ye bilen sa tɔ ye denbaya ka musakaw ye i bɛ taa sɔrɔ fini samara olu ka daminɛ 1000 ni 500 ka taa olu bɛ to niveau la a mana kɛ cogo cogo i bɛ se ka denmisɛnninw bɛrɛma taa sɔrɔ kɔnɔna na quoi n'i k'i bɛ yɛlɛn sanfɛ fɛnɛ i bɛ se k'o fɛnɛ don o la. Seliba labɛn dan tɛ saga sanni ye ka sababu kɛ minɛn caman bɛ yen n'o ye bololaminɛw ye dutigiw bɛ mun san yaasa ka seli labɛnw sabati u bolo. Fini kalabagaw b'u ka don na ni waati laban ninnu na o kama u bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka clientw ka fini d'u ma ka kɛɲɛ ni seli don ye. Ayise Kida ale ye min sɔrɔ Lasana Kone ale b'o bayɛlɛma ko kura. Seliba ɲɛkɔrɔla la finikala tailleur sotigi caman bɛ yen mun bɛ wulikajɔw caya kosɛbɛ nka tuma dɔ la tailleur dɔw bɛ yen mun tɛ o wulikajɔ ninnu ye o ye cogo la ka sababu kɛ dɔw yɛrɛ bolo danfara tɛ nin waati ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Bon n bɛ se ka fɛn na n ko depuis ne tariya daminɛ ka se bi ma ne kɔni client bɛ n bolo k'a fɔ ko ni ɲɛnama client sɔrɔ ou bien non. Tiɲɛ don seliba ɲɛkɔrɔla ye waati min kɔni tailleur dɔw ka yecogo la waati gɛlɛmanba don. Seli ɲɛkɔrɔla an kɔni bɛ dɔɔni sɔrɔ kɔnɔ comme avant an tun bɛ marché sɔrɔ cogoya min na a ma kɛ comme kɔrɔlen quoi parce que souvent ni client nana u b'u plaigner u b'a fɔ wariko ka gɛlɛ. Finikala degendenw ka fɔ la siɲana ale ni sɛgɛn tiɲɛ don o kɔni ye u ka taabolo ye ko nka o bɛna ta laɲini ye min ye ni o ye ka client olu sago kɔni kɛ ko o b'a to u bɛ ɲina ni degun bɛɛ lajɛlen kɔ. Seli baara daminɛni ne bɛ an yɛrɛ de fo seli don an bɛ si an yɛrɛ atelier tɛ datugu yɛrɛ patron kɔni bɛ taga so 1 heure 2 heures ou 3 heures ale bɛ taga so mais an kɔni an filɛ n'an siyɔrɔ de la an kɔni an ka laɲini ye min ye client si kana n'a sigi an bilen ka kasi quoi n'ala sɔnna ma kɔni a bɛɛ bɛ ban wa mɔgɔ si tɛ jigin an na wa. Nafoloko gɛlɛya ka fara cɛsiri kan olu ye taabolo ye mun bɛ ye tailleur la seliba ɲɛkɔrɔla la yaasa ka se ka client olu kɔni sago kɛ. Ka tali kɛ halisa seliba wulikajɔ labɛnw na Bamako suguba ye yɔrɔ ye min falen don fini feeretaw samaraw ale ni seli lajɛ fɛn caman la. Isa Sise ale ye wulikajɔ kɛ a ko kan. Seli ɲɛkɔrɔla in na
Bamakɔ sugu kɔnɔnaw olu kɔni falen don tɛtɛw ka sababu kɛ bolimafɛntigiw fo ka taa se jagokɛlaw ma bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fan ɲini wa fɛn min ye feerekɛlaw ye olu kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa nin seli in u bɛ se ka tɔnɔ caman sɔrɔ. Sugu pɔsɔn ka fisa awɔ an bɛ ka taa sɔrɔ dɔɔni yan nɔ. An bɛ an tɛrɛmɛ dɔrɔn de ye jɔ ne privé dɔ bɛ boli. Sanni ka suma dɔɔni bɔn i b'a dɔn maliyɛn fana tɛ girin ka sanni kɛ fo n'a fɔra sinikɛnɛ seli ye bɛɛ bɛ na. An bɛ wagati min na ko sisan nɔ jamana kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ mais u bɛɛ n'a ta mɔgɔw kɛlen don ka wulikajɔ sabati walasa seli musakaw ni k'olu dalakuru ka se k'u magoɲɛfɛnw ɲɛnabɔ cogo min na denmisɛnw fo ka taa se maakɔrɔbaw ma seli bɛ kɛ nisɔndiya ye bɛɛ lajɛlen bolo. Tiɲɛ la ɲinan sugu position kɔni fɛn bɛɛ de ka gɛlɛn u ko ko doni tɛ ka don k'a fɔra ko doni ma to fɛn bɛɛ de ka gɛlɛn an bɛ fɛn bɛɛ ta min na dɔ farala bɛɛ de kan. Bon ne nana denmisɛnninw ka samarako de jateminɛ sugu la. Bon n nana minnu ɲini ɲɛ bɛ dɔw la mais a bɛɛ ma sɔrɔ fɔlɔ quoi n kɔni ɲɛ bɛ caman na bon a ka ca Ala fɛ laɲini fana bɛ sabati. I n'a fɔ nin feerekɛla in ka seereyaw la ale y'a yira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don ka se ka fɛn min ye sannikɛlaw ni k'olu wele ka na o baara ninnu bɛ se ka jɔ wagati bɛɛ lajɛlen na. An bɛ bɔ so an bɛ n'an dayirimɛ de ɲini mais n'a fɔra ko mairie mɔgɔw yɛrɛ an tɛ se ka lafiya u bolo n'u y'an ka minɛn ta u b'an ka minɛnw piétiner u bɛ taa an ka minɛnw fili ka amende fu b'i kan magasin tɛ se ka taa magasin kosɔn wari a miliyɔn ni miliyɔn fantanden i tɛ s'a kɔrɔ. Gɛlɛya o ma kɛ sababu ye ka se ka seli ale ɲagari ko ni k'olu bali hali n'o y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ seli kɛ i ka cogoya la fɛn min ye seliba ye ale kɔni ye wagati ye min bɛ diinɛ ko fo ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ ani nisɔndiya wagati kofɔ o kɔnɔna la labɛnw sabatilen don walasa seli ale bɛ se ka kɛ ɲagari ko ye min bɛ tali kɛ sugu kɔnɔna na ale kɔni ɲagalen don sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen. Fɛn min bɛ tali kɛ musow ka masiriw la i n'a fɔ kundigi ɲɛsini sɔni o n'a ɲɔgɔnna caman olu ye masiriw ye seli ɲɛnajɛ tɛ taa mun kɔ an balakaw yɔrɔ Aminatu Tarawele ale ye min sɔrɔ an ka jɛko lamɛn. Nin seli ɲɛkɔrɔla in na seli labɛnw bɛ sen na o kama musolakaw ma to kɔ o misaliya ye hali don Bamako la muso caman bɛ ka u yɛrɛ cɛ ɲa. N nana kɛ n bɛ taa selila cɛla la u bɛ se tiɲɛ yɛrɛ la sabula n y'a ye u ka baaraɲɔgɔn ka ɲi o de kama n fana nana. Seli don seli tɛ musoya ye beauté de ani charme bɛɛ ka na ka na kɛ ni beauté bɔ. Esthéticiens ni olu ka baara ye cɛɲa ani dawulakow ye k'olu ka sugu ka wusa kosɛbɛ nin seli ɲɛkɔrɔla in na. Sɔgɔmadafɛlaw la maa man ca kosɛbɛ nka k'a daminɛ wulafɛla la ka taa i b'a ye jama bɛ caya kosɛbɛ an bɛ Ala fo an bɛ don min na i ko bi dɔ bɛ fara an ka baarakɛ wariw prix kan fɛti ɲɛkɔrɔla la. Alhamdulilayi ɲinan ta in a taatɔ ka fisa parce que vraiment client bɔ ka commencer ka bɔ dɔɔni 400 bɛ 300 bɛ 1000 fana bɛ. An ye nin jateminɛ kelen kɛ kundigilaw yɔrɔ la kungilan cogo caman bɛ sɔrɔ wa a bɛɛ n'a sɔngɔ don ka kɛɲɛ ni maaw sew ye. Malgré tout wari tɛ mɔgɔw bolo mais on sait c'est pas la même chose en vrai dire mais wagati bɛ n'a a ko don quoi an bɛ kunkolo sugu bɛɛ kɛ ni nana tirer la an b'o kɛ ni ko pose periki an b'o kɛ n'an y'a daminɛ 8h an bɛ se ka jigin 1h 2h. Saki ni samaraw fana ye labɛn sinsinan dɔw ye wa olu fana sugu bɛɛ bɛ yen. Jama kɔni bɛ sugu kɔnɔ bon a mouvemantelen don fana jamaba de bɛ yan nɔ et tout quoi. N nana samara de san ani minɛn misɛnmisɛnnin dɔw. Ala ka ɲuman tɛmɛ dɔrɔn a banna. Tapeti la o b'a ta 400 na ka yɛlɛ ka taa. Talon o b'a ta 1000 na ka yɛlɛ ka taa. Denmisɛnnin ta o b'a daminɛ 3000 la i n'a fɔ 600. N'a y'a sɔrɔ an tɛmɛ kuma yɔrɔw kun falen don ka ban a jirala k'a fɔ tile kelen ka kɔn seli ɲɛ o girinw ka bon kosɛbɛ. Kunnafoni nasira wɛrɛw la balo dɔgɔtɔrɔ ale bɛ ladilikan caman d'a ma ka kɛɲɛ ni selidon ye a ka fɔ la dumuni cogoya ani hakɛ dunta o ye fɛn ye maa kan k'i janto min na kosɛbɛ selidonya in na an ka jɛko lamɛn. Selidonya fɛ an y'a kɔlɔsi k'a fɔ vraiment sogo de fanga ka bon kosɛbɛ sogo dunni ka ɲi mais ne bɛ min ɲini aw fɛ n'a ma ɲɛ k'a bɛ sogo dun a ka kɛ sogo jeninen ye kosɛbɛ o dun na c'est bien mais n'i ye sogo jeninen dun kana girin ka a dun ten i bɛ cogo bɛɛ kɛ pour que au moins a ka kɛ minɛn sanumanen kɔnɔ ou bien i k'a ɲimi ka ɲa fais tout pour que i ka légume dɔ fara kan an fɛ yan légume min bɛ yen nɔ tomati b'a la jaba b'a la poivron b'a la légume ka ca donc i bɛ se k'o kɛ k'i ka sogo accompagner ces jours là tilara sogo dun ni fɛn dɔ la fais tout pour que i ka jus maison dɔ de dilan jus minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ mun qui sont riches en vitamine C surtout hali dabilenni o b'an bolo vitamine C b'o la fɛn b'an bolo zaban bɛ yen vitamine C b'o la kosɛbɛ lemuruba bɛ yen vitamine C b'o la ziramugu surtout c'est très très vitamine C donc i kan k'o de
que ka mi fɛnw ye ces jours là. Donc boisson sucrée nous ni boisson alcoolisée nous olu ni suguma fɛnw man di kosɛbɛ. Généralement les mamuso nous ni mɔkɛ ninnu bɛ sokɔnɔ mɔgɔw bɛ ɲinɛ o kɔ sogoko la. Donc u yɛrɛ b'a jateminɛ min ni dafalen don ni problème de nutrition tɛ min na. Donc a b'a ka sogo min tranquillement. Mais denmisɛnnin kɔni ta ye min ye o ye hygiène ko de ye min bɛ se ka jus min o b'o min. Maintenant min tɛ se ka sogo yɛrɛ dun u hakili to la ka kɛ supu ye k'o dilan ka di denmisɛnnin minnu tɛ se ka sogo ɲimi. Don kelen dɔrɔn don kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la dɔrɔn o ye peut-être n'i y'a nɔgɔlen kɔni dun peut-être ni hygiénique a bɛ se ka kɔnɔboli bila i la sinon dans la plupart des cas il y a pas problème ba tɛ a la a don. An ka hakili to ni kumafɔlen ninnu na yaasa an bɛ se ka tanga ka bɔ sogo damatɛmɛkojugu dunni ma selidonya fɛ. Ninnu de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniya na an b'a fɔ aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ. Plongez dans l'expérience gastronomique ultime au Sky Buffet, situé au cœur de Bamako, dans le quartier ACI 2000. Notre spacieux établissement peut accueillir jusqu'à 300 convives, offrant un cadre élégant et convivial pour toutes vos occasions spéciales, qu'il s'agisse de célébrations en famille, de dîners d'affaires ou de soirées entre amis. Découvrez notre carte variée mettant en avant une cuisine raffinée inspirée par des recettes traditionnelles révisitées avec une touche moderne. Ce qui distingue l'expérience au Sky Buffet, c'est l'atmosphère enchanteresse créée par notre décor exceptionnel. Chaque détail a été soigneusement pensé pour créer une atmosphère captivante, mêlant harmonieusement élégance et chaleur. Des saveurs authentiques, des ingrédients de qualité et une présentation soignée vous attendent à chaque buffet. Que vous soyez amateur de cuisine locale ou adepte de plats internationaux, notre buffet généreux saura combler toutes vos envies. Sky Buffet, c'est à l'ACI 2000, au 9e étage de l'immeuble IBI Group. Pour réserver votre table ou obtenir plus d'informations sur nos services, n'hésitez pas à nous contacter au 71 92 92 31 ou au 61 92 92 31. Laissez-vous séduire par l'ambiance envoûtante du Sky Buffet, où chaque repas devient une expérience mémorable à partager. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez IBI Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéal pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez IBI Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble IBI Group. IBI Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.